Bi alamisa ye min bɛ tali kɛ juillet kalo tile 16 san 2026 malidenw an b'a fo dante foli min na k'a ladɔnniya k'a fɔ armée ka wulikajɔ minnu sabatira Mali jamana kɔnɔ ani Burkina an bɛna olu lase aw ma kɛrɛnkɛrɛnma AES jamanaw kɔnɔ o hukumu kɔnɔ an b'a ladɔnniya min bɛ tali kɛ chef d'état-major des armées a ko k'a bɛ maliden bɛɛ lajɛlen ladɔnniya ka d'a kan armée wulikajɔ min sabati ka bɛn ni ka dɔn k'a fɔ tarata ka dugu jɛ araba la ye fo ka n'a kuncɛ alamisadon na o hukumu kɔnɔ farapuba dɔw sigira sen kan min kɛra i ka dɔn k'a fɔ Tɛnzan Watène marabolo ka taa se Anefis a bɛ waati jan bɔ malidenw famana ka Tɛnzan Watène ko kuma mɛn nka an b'a ladɔnniya k'a fɔ kunun armée wulikajɔ sabati Tɛnzan Watène ka taa se i ka dɔn k'a fɔ Anefis ma o hukumu kɔnɔ bilan provisoire min sɔrɔla Bamaci wale caman kɔni bɛ yen nɔ mun de jatigɛ wale tigɛlama ye maa caman kɔni neutralisé la an bɛ don min na fɔ bi o hukumu kɔnɔ sa an bɛ waati min na fɔ bi u y'a yɛrɛ k'a fɔ n'i y'a ta ka jateminɛ Bamaci jɛkulu tigɛlamaw nkalon ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɔni sigi sen kan k'a ɲini k'a fɔ k'u bɛ wulikajɔ dɔ sabati ka se k'o kɛ ka kɛ bagabagali wale ka ɲɛsin Mali jamana ma nka an bɛ waati min na fɔ bi armée y'i jɔ a jɔyɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ka maintien kɛ i n'a fɔ a laɲinina cogo min na ka baaraw k'a kɛcogo ɲuman na kunnafoniw dilen kɔfɛ sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ sa i ka dɔn k'a fɔ ninnu ni tatiɲɛni min ka kan o tatiɲɛ dunniw o fɔr'u kunna an bɛ waati min na fɔ bi an ye kunnafoni min sɔrɔ n'an tora o kunnafoni kelen kɔnɔ o waati kelen na an b'a ladɔnniya k'a fɔ bi Mali finitigilakaw ye wulikajɔ sabati Mali fan caman na bawo ka d'a kan n'i y'a ta ka jateminɛ frappe mun kɛra ka yɔrɔ mun contrôler yɛrɛ bi marabolo kɔnɔ a ka ca kosɛbɛ bawo ka d'a kan Segu marabolo Kucala i ka dɔn ka taa se Jabali ma ninnu bɛɛ lajɛlen y'u ta sɔrɔ ko in kɔnɔ o de hukumu kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ an ka sanfɛ kɛlɛkɛden cɛ minnu ka baara bɛnnen don ka se ka sanfɛla lakana kosɛbɛ olu ye wulikajɔba dɔ sabati contrôle kɔnɔna na min kɛra sababu ye ka se k'an ka territoire bɛɛ lajɛlen lakana cogo min o hukumu kɔnɔ u n'u bolo o baarakɛɲɔgɔn n'o bɛ tali kɛ Afrika kɔrɔ la u ye bolodi ɲɔgɔnma kɛ ɲɔgɔn fɛ ka se ka fɛn min ye frappe camanba de kɛ an ka marabolo kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ n'o bɛ tali kɛ Jabali la n'ale bɛ Segu marabolo kɔnɔ u ye terroriste maa caman kɔni tora yen nɔ an bɛ waati min na fɔ bi o hukumu kelen kɔnɔ n'an bɔra yen nɔ an bɛna min ye fɛn min ye tali kɛ Mangu n'o bɛ tali kɛ Kucala marabolo kɔnɔ o fana kɛra sababu ye gosili caman kɔni kɛra yen nɔ o hukumu kɔnɔ sa an b'a ladɔnniya k'a fɔ Jabali min bɛ tali kɛ pick-up kelen ani jatigɛwale tigɛlama maa caman olu kɔni gosira hakɛ kɔni ma se ka taa a la an bɛ waati min na fɔ bi o hukumu kelen kɔnɔ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ Mangu marabolo kɔnɔ ni ale bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ Kucalakaw fɛ yen nɔ o waati kelen na jatigɛwale tigɛlama maa caman fana olu gosira nin waati in na an bɛ don min na fɔ bi o hukumu kɔnɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ gosili caman fana bɛ sen na an bɛ waati min na fɔ bi an bɛ ka kuma o fɛ waati min na sisan armée bɛ ka opération ba dɔ sabati sen kan Kucala marabolo kɔnɔ min kɛlen don sababu ye i ka dɔn k'a fɔ jugu minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ k'u bɛ k'a ɲini k'a fɔ k'u bɛ dankari kɛ Mali finitigilakaw la walima Mali territoire la i ka dɔn k'a fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka gosi an bɛ waati min na fɔ bi bawo ka d'a kan armée bɛ o wulikajɔ n'o cɛsiri la sanga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen na fɛn b'a to an bɛ se k'an yɛrɛ sɔrɔ cogo min ka bɔ degun ni gɛlɛya kɔnɔ ka ɲɛsin jatigɛwale tigɛlamaw bɛ ka min ta ka ɲɛsin an ka jamana kɔnɔ o hukumu kelen kɔnɔ sa an bɛ taa Burkinakaw fɛ yen nɔ n'an taara Burkina kɛrɛnkɛrɛnma fɛn min bɛ tali kɛ Dori bi sɔgɔmada in na élément minnu sigilen n'an b'a fɔ ma ko Bir9 Burkinakaw fɛ yen nɔ u ka ɲɛma nujuru daminɛlen don i ka dɔn k'a fɔ n'o bɛ tali kɛ lieutenant Zanw la ale ye wulikajɔ sabati i ka dɔn k'a fɔ Bamaci jɛkulu tigɛlama maa 20 ale nin kɔ olu bɛɛ lajɛlen kɔni tora a la bi i ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ sabatilen marifa caman o minɛl'o la ka taa se moto 10 ale ni 6 bɔɲɔgɔn o fana récupérera o hukumu kelen kɔnɔ an ye wulikajɔ sabati ka taa min ye fɛn min ye Tuguri marabolo fana kɔnɔ ka taa se i ka dɔn k'a fɔ Kilisi marabolo fana i ka dɔn k'a fɔ jatigɛwale caman fana olu fana nin tora o wulikajɔ bɛɛ lajɛlen na an bɛ don min na fɔ bi wulikajɔ mun sabatira kɛrɛnkɛrɛnma AES force jamana bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛ don min na fɔ bi o kɛra sababu kɔni sa nin waati kɔni na an b'a ladɔnniya k'a fɔ jatigɛwale kɔni u bɛ k'u yɛrɛ ɲini sanfɛ ani duguma a bɛɛ lajɛlen ye tasuma ye bawo ka d'a kan i bɔra Mali kɔnɔ Kara i donna Burkina Kara i taara Niger Kara o hukumu kelen kɔnɔ an b'a fɔ jamanadenw ye k'u ka kunnafoni jɛnsɛn sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na fɛn ma to finitigilakaw bɛ se ka kunnafoni sanuman sɔrɔ cogo min ka kɛ sababu ye an ka baaraw bɛ se ka nɔgɔya an ma cogo min na bawo ka d'a kan kunnafoni jɛlen o bɛ kɛ sababu ye an bɛ se ka jatigɛwale tigɛlamaw dankari kɛ u ka wulikajɔ la ani fɛɛrɛ ni jabali jugu min b'u bolo u n'u dɛmɛbaa jɛkulu bɛɛ lajɛlen bolo nin bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoni na an ye min sɔrɔ ka di aw ma n'ale ma basi wɛrɛ kɛ sini n'a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kunnafoni kɛnɛ wɛrɛ kan a ye kunnafoni partager fɛn ma to ka se ka s'u seyɔrɔ la an ni cɛ ka lajɛliko ɲuman na aw k'an bɛn